Assimi Goïta n'a mi kɔfilɛ Mauritanie baga e quoi a tɛ si la tunu wa ayiwa Bakari k'a dɔn surakaw u ye bamanankan fɔ e ko a dɔ ma f'u ye ko Bakari k'a dɔn kuma lasera Assimi Goïta ma min ye Mauritanikaw ye Bakari k'a dɔn ko in gwana a bɛ waatinin bɔ k'a sababu kɛ suraka ni larabu Bakari k'a dɔn u ka baara fanba bɛɛ ye bagamara ye tiɲɛcɛnin ka tiɲɛ yɛrɛ la Mali ni Mauritanie fa kelen ba kelen san joli joli ni jamana fila i k'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ ɲɔgɔn taama ɲɔgɔn ɲa Bakari nka gɛlɛya kana se fo nin yɔrɔ in ma Bakari jɔ ko a la Mali mɛnna ka kangari de da Mali mɛnna ni ka Mauritanie hakili jigi ka sababu kɛ mun ye Mauritanie ka yɔrɔ kɛn bɛ batɛmɛsira de ye bamanjɛ kawale kɛbaw u bɛ don Mauritanie da fɛ o tɛ kelen ye Bakari hali ni an y'u susu n'u banana Mauritanie de b'u dɛmɛ dɛmɛ a ni ka t'u furakɛ i mana ayiwa i jugu ka fini ye i ɲi kan na Bakari k'i bɛ siran a ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko nin gɛlɛya in de nana fara ɲɔgɔn kan sa ni ka caya a ma ɲɛ min kɔ kangari da k'a tɛmɛnen kɔfɛ Bakari k'i Mauritanie ko nin y'i tulo ci k'a ɲɛ ci sabula nin fɛn o fɛn fɔlen filɛ nin don kelen da kelen k'ale taamasiyɛn jira Mali la aw bɔra ka min fɔ jalaki la ka ɲɛsinw ma a tiɲɛ tɛ dɛ Bakari k'i k'a don mankunnen tora ten pepewu sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛ o kɔ komi banmanjuw ka tɛmɛsira y' aw ka jamana ye komi u ka marifa de bɛna aw ka jamana fɛ n'u joginna walima n'u koronna boli ka don aw kɛlen bɛ ka dayɛlɛ u ɲɛ o tuma an bɛ datugu an ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔla i k'a dɔn taa yɔrɔ wɛrɛ b'u la o na dɔn Bakari k'i k'a dɔn ko in kɔni a nana nin cogo in na sɛbɛnnikɛla ko datuwali i k'a dɔn Mauritanie ni Mali cɛ a gɛlɛya a ma tɛmɛ duwa kun kan sabula u ka bagan kunbaba bagan misɛnma min zara o de barika ka bon min ye Mauritanie baganw ye u bindun yɔrɔ Mali kungokolo u jimi yɔrɔ Mali kungokolo Bakari k'u bi don ka bɔ cogo min ka d'u ye a bɛɛ ta i k'a dɔn Mali tɛ taa ju sara la an kɔni bɛ yɛrɛ ɲini de la n'o tɛ i k'a dɔn Mauritanie ko caman kɛ Malidenw na min kumaw fɔra waati jan an ka jamanaden minnu bi baara la u ka jamana na min ye jagokɛlaw ye olu ye degun ni ɲani min y'u ɲɛna waati laban in na a fanga bonyana a bɛɛ ta kangari caman dara min ye Assimi Goïta ye a ye maa ci u ka masakɛ yɛrɛ ma ni ka kuma fɛ i jan don a la sigiɲɔgɔnya gasi ka bon an ni ɲɔgɔn cɛ nin degun b'an ka jamanaden la nin b'an ka jamanadenw na e dun ka maa caman b'an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ fɛn d'u la fɛn ma deli ka k'u la o tuma an ka hakili to ɲɔgɔn na Bakari k'i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye nin ye sa a laban nana kɛ sa an na frontière yɛrɛ datugu o min datugura a barika bonyana Mauritanikaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ olu ka sira tɛ fangako la bilen u ka sira tɛ ayiwa diplomasi la olu dugudenw olu Mauritanika denw olu bɛ Assimi Goïta de wele u ye kulekan bɔ a la u y'a deli i k'a dɔn kungokolo min n'a tigɛra olu la u mago sara dɛ o tuma Assimi Goïta a ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ cogo bɛɛ la min kɔni bɛ se k'a to kungo in bɛ dayɛlɛ min bɛ se k'a to u ka baganw u bɛ don yɔrɔ sɔrɔ cogo min na kunnafoni caman dun y'a jira kabini kununko Bakari Sidiki jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko groupe armé terroriste n'o ye gati ye Bakari Sidiki k'a dɔn dɔw kɔni y'a sɛbɛntiya olu ka base ba u du yɔrɔba de bɛ Mauritanie o sɛbɛndira hali kɔsɛn na Bakari Sidiki Russie jamana mɔɔw ye kunnafoni di u ka service de renseignement y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn drone minnu bɛ bɔ Ukraine ani marifa minnu bɛ bɔ Ukraine a bɛɛ bɛ tɛmɛ Mauritanie de fɛ Bakari Sidiki k'a dɔn ni nin kuma in kɛra tiɲɛ ye o tuma Mauritanie a ye sigiɲɔgɔnya juguyaba de kɛ Mali n'a ni ɲɔgɔn cɛ ɔ nin min daminɛnen filɛ nin ye tɛgɛ ci tɛ nin ye bugɔli tɛ marifa ci tɛ i ti don n ka kungo kɔnɔ Bakari Sidiki n'o nana ni nin gɛlɛya ye ni ko tɔ dun nana o kɔfɛ yalima a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na dugudenw y'a jira olu bɛ yafa ɲini u bɛ a ka to ɲini